الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له واشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد قال الله تعالى في كتابه الكريم وما نشر إلا من عند الله العزيز الحكيم وقال سبحانه ولو يشاء الله لأنتصر منهم ولكن ليبلو بعدكم ببعض وقد جعل الله للنصر أسبابا إذا أخذ بها المسلمون نصرهم الله على أدائه الكافرين وهذه الأسباب كلها مذكورة في كتابه الكريم قال تعالى إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم وقال تعالى لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم أفلا تعقلون وقال تعالى ما فرتنا في الكتاب من شيء an bɛ ala tanu an b'a dɛmɛ ɲini an b'a yafa deli an bɛ a ɲini ala fɛ a k'an kisi ka bɔ an yɛrɛkun tɔɔrɔ ma n'an ka baara jugu ni ala ye jɔn min kanda mɔgɔ tɛ sɔrɔ min b'o fili ni ala min mɔgɔ min fana fili mɔgɔ tɛ sɔrɔ min b'o kanda an bɛ seereya maa si tɛ min ni bato tiɲɛlama ka kan ni ala kelen pewu tɛ jɛɲɔgɔn tɛ ala la an bɛ seereya muhammadu ala ka jɔn don ala ka ciden don kisi ni nɛɛma b'a kan n'a ka dunkɛwa n'a ka sebaw ala k'u kisi kisi min ka ca kosɛbɛ n'o tɛmɛna ka bɔ yen ala y'a fɔ a ka kuranaba in kɔnɔ a ko dɛmɛ a bɛ bɔ ale ala de fɛ ko ale ala ale de ye masaba in ye ale de ye masa ye masa min ye masa kiiri tigɛbaga ye aya wɛrɛ kɔnɔ ala ko ko n'a tun diyara ale ala ye ko kafiriw a b'a ka tajuru ani jangakata ni lajaba ko a tun bɛ o kɛ kafiriw la k'a sɔrɔ a ma muminiw bila kɛlɛ la komi ale ala a ye kɛlɛ kɛ sariya mun ye k'an lajarabi ni ɲɔgɔn ye balimaw min ye silamɛw ka dɛmɛ sɔrɔ kafiriw kan ala ye sababu dɔ kɛ sababu minnu b'a to silamɛw n'u bɛ dɛmɛ sɔrɔ u jugu kafiriw kan o sababu ala y'u fɔ kuranaba in kɔnɔ kuranna min ni ala ko a ma inna haja alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam a ko nin kuranna bɛ mɔgɔ kanda ka taa fɛn o fɛn ma ko a bɛɛ ye fɛn jɔlen a bɛ fɛn tilenlen ala ko aya wɛrɛ kɔnɔ ko ale ye jigili kɛ ka na aw ma a ye kitabu jigi ka na aw ma kitabu min n'a ka bonya b'a la a ka kɔrɔta b'a la silamɛw ka bonya n'u ka kɔrɔta bɛɛ bɛ nin kuranna de la fo ka biri nin kuranna de kun na u k'a kalan k'a kɔrɔ dɔn ka baara kɛ n'a ye an ka kɔrɔta n'an ka bonya bɛɛ bɛ nin kuranna de kɔnɔ aya wɛrɛ kɔnɔ ala ko ma faratina fil kitabi min shay ko ale ala ma faratu kuranna la fɛn o fɛn de ni silamɛw mako b'a la ala ma farata a foyi la a bɛɛ bɛ nin kuranna kɔnɔ balimaw nin kuranna a ka kalan a ka ɲɛdɔn hɛrɛ bɛɛ lesiri ye nin kuranna de ye fɔlɔ ni silamɛw b'a fɛ ka hɛrɛ sɔrɔ hɛrɛ bɛɛ lesiri ye nin kuranna de ye fɔlɔ. Silamɛw ka dɛmɛ sababu bɛɛ bɛ nin kuranna de nin kuranna de kɔnɔ fɔlɔ, fo nin kuranna de ka ɲɛdɔn, baara ka kɛ n'a ye silamɛw bolo. Dɛmɛ sababu a ka ca dɛ. Ayiwa, bɛɛ bɛ kuranna kɔnɔ fana. Silamɛw bɛ dɛmɛ ni sababu minnu ye, bɛɛ bɛ kuranna kɔnɔ. A fɔlɔ ye mun ye? Al-iman huwa a'jam asbabu nasr. Balima, limaniya, ka da Ala la, limaniya dɛmɛ sababu belebeleba ye jumɛn ye? A fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye? Limaniya, ka limana ni Ala ye. Qala taala wala tahinu wala tahjanu wa antumul a'laun in kuntum mu'minin. Ala ko silama kana lafu dɛ, a kana dusu kasi, aw de bɛ kafiriw sanfɛ, mais sarati b'a la dɛ, n'a kɛra muminiw ye. Aw de bɛ kafiriw sanfɛ, sarati b'a la n'a kɛra muminiw ye. Wa qala taala walan yaj'ala Allah walan yaj'ala Allah lil kafirina ala al mu'minina sabila. Aya wɛrɛ kɔnɔ, Ala ko cogo di? Ko ale Ala tɛ sira di kafiri ma jɔn kan? Mumini. Mais n'i tɛ mumini ye dun, kafiri bɛ sira sɔrɔ i ka kɛ. Mais ni mɔgɔ o mɔgɔ ye mumini de, Ala tɛ sira di kafiri ma ka taa mumini ma. Wala fo an ka kɛ muminiw yɛrɛ ye, silamɛw. Wa qala taala inna allaha yudafi'u anil ladzina amanu. Ala ko ko ale bɛ ɲɔnini kɛ ka bɔ jɔnw kan? Muminiw. N'a ye muminiw ye, Ala bɛ ɲɔnini kɛ ka bɔ aw kan. An ka kɛ muminiw ye. Wa qala taala wa anna allaha ma'al mu'minin. Aya wɛrɛ kɔnɔ, Ala ko a faralen bɛ jɔn kan? Muminiw. Wa qala taala wa kana haqq alayna nisru almu'minin. Ala ko ko ale Ala yɛrɛ y'a kɛ hakɛ a yɛrɛ kan, a bɛ jɔn dɛmɛ? Muminiw. Ko ale Ala yɛrɛ y'a ka yɛrɛ ka hakɛ ko ale Ala bɛ muminiw dɛmɛ. Wa qala taala inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad. Ala ko wallahi, ne Ala n bɛ n ka cidenw dɛmɛ, ani jɔnw? Ani muminiw, diɲɛ ɲɛnamaya in kɔnɔ ani seereya jɔ don lahara. Ala ko ale Ala bɛ cidenw dɛmɛ, ani jɔnw? Ani muminiw. Wa qala taala walillahi liijjatu walirasulihi walilmuminin. Ala ko bonya ni kɔrɔta ye Ala de ta ye, ani ciden, ani jɔnw? Muminiw. Wala dɛmɛ sababu fɔlɔ filɛ. Silamɛw, n'a b'a fɛ a ka dɛmɛ juguw kan, a ye kɛ muminiw ye. Awa, limaniya a jɔnsen ye wɔɔrɔ de: an tumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa an tumina bil qadari khairihi wa sharrihi. Limaniya sahale, akida sahale, ale siri filɛ nin wɔɔrɔ de. Limaniya jɔnsen wɔɔrɔ ninnu bangelen bɛ kuranna kɔnɔ. Kuranna y'u bange, ciden ka sunna y'u bange, ciden ka sɛbɛw ka akida tun bɛ ninnu de. Fa in amanu bimisli ma amantum faqad ihtadaw. Sɛbɛw limana ni min ye, n'aw fana limana n'o ye, a kandara. Wala muminu, dɔgɔyama min bɛ silamɛw ka dugukolo kan bi, lajaba min bɛ silamɛw ka dugukolo kan bi, balawu min bɛ silamɛw ka dugukolo kan bi, a dogolen tɛ mɔgɔ la dɛ. Ayiwa, bɛnnen tɛ silamɛ si ma fana, a bɛnnen tɛ ma dɛ. An dusu kasilen don, mais ni gɛrɛntɛ kɛra an ka, balawu kɛra an ka cogo cogo, Ala fana ye fura ni sababu minnu fɔ, fo silamɛw ka sagi ka taa olu de ma. Olu fɔli yɛrɛ de man di silamɛw yɛrɛ ye, janko ka sagi ka t'u ma. Silama jamana si tɛ, silama dugu si tɛ ni kaburu tɛ bato. Kaburuw bɛ bato silama dugu bɛɛ la, silama jamana bɛɛ la. Boliw bɛ bato, mɔnimaw bɛ bato, seeku daji bɛ ta, kulunkulu bɛ kɛ seekuw kɔrɔ, sujuru bɛ kɛ seekuw ni maabaw ye. Aw bɛ dɛmɛ cogo di? N'a b'a fɛ ka dɛmɛ min fɔli man d'a ye, a b'a sen bɔ ninnu de la ka limana ni Ala ye. Dɛmɛ sababu fɔlɔ filɛ. Asani dɛmɛ sababu filanan, al amalu salihun, silamɛw ka baara ɲumanw kɛ. Baara ɲuman yɛrɛ, baara min ni sarati fila dafara a la, baara kalasira Ala ye, a bɛnna ciden ka sunna ma sallallahu alaihi wa sallam. Baara ɲumanw o ka kɛ dɛ. Wa'ada Allahu allazina amanu minkum wa amilu salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa allazina min qablihim wala yumkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna ya'budunani wala yushrikuna bi shay'a. Ala ko cogo di? Wa'ada Allahu allazina amanu minkum wa amilu salihati. Ala ko ko ale Ala ye lahidu ta mɔgɔw ye aw la, mɔgɔ minnu limanala aw la ani mɔgɔ minnu ye baara ɲuman kɛ, ko ne Ala bɛ dugukolo nɔnabila ni dugukolo ɲɛmaya, ko n b'a di u ma komi n y'a di mɔgɔ tɛmɛnenw ma cogo min, min tɛmɛna wulu ɲɛ. Ayiwa, n b'u ka diina fana mafantiya u ye, diina min ni Ala bɛ jɛnna n'a ye, n'olu bɛ jɛnna ni diina min ye, n bɛ mafantiya d'u ma u ka diina kɔnɔ fana. Siranya min b'u la fana, n'u tun bɛ siran u ka juguw ye, n b'u ka siranya yɛlɛma k'a kɛ hakilisigi ye. N'u bɛ ne Ala bato, u tɛ foyi fara ne Ala kan. Ɔ, n balimaw, sababu filanan filɛ dɛ. Tɔɔrɔ min bɛ silamɛw kan, dɔgɔyama min bɛ silamɛw kan, balawu min bɛ silamɛw kan, n'an b'a fɛ a ka wuli, an ka baara ɲuman kɛ dɛ. An ka limana ni Ala ye, an ka baara ɲuman kɛ, an ka Ala kelen pewu bato, an kana foyi fara Ala kan. Silamɛw bɛ cogo di saliw la? Farida saliw la, farida sunna, farida jakaw la, silamɛw bɛ cogo di o la? Sababu filanan filɛ ni silamɛw n'a b'a fɛ tɔɔrɔ ka bɔ aw kan, a ka dɛmɛ sɔrɔ kafiriw kan, a ye kɛ baara ɲuman kɛbaga ye. Baaraw ka kɛ Ala kama, baaraw ka bɛn ciden ka sunna ma sallallahu alaihi wasallam. Nin ye sababu filanan ye. Sababu sabanan, dɛmɛ sababu sabanan, taqwa, Ala ɲɛ siranna. إن قال تعالى إن الأرض لله يورثها من يشاء من عباده والعاقبة للمتقين. وقال تعالى واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين. Balimaw, dɛmɛ sababu sabanan ye mun ye? Ala ɲɛ siranya. Muminu silamɛw, a ye sira Ala ɲɛ dogo la, a ye sira Ala ɲɛ bange la. Ala ko, a ko dugukolo ye ne Ala de ta ye, n b'a tiɲɛ di mɔgɔ man ka jɔnw na, mɔgɔ min ye n diya. Wal aqibatu lilmuttaqin, ko labanko ɲuman a bɛ di Ala ɲɛ siranyabagaw ma. Aya wɛrɛ kɔnɔ, Ala ko a ye sira Ala ɲɛ, a k'a dɔn ko Ala faralen bɛ Ala ɲɛ siranyabaga de kan. Talq ibn Habib, tuma min lamma kanat fitnatu ibn al-Ash'as, ibn al-Ash'as ka fitina kɛlɛ, mɔgɔw nana Talq ibn Habib ma, dɔnnikɛbaga don. A u ko fitina bɛ an ka jamana la dɛ, a bɔda ye juma ye? Qala ittaquha bittaqwa. A ko a ye fitina in kunbɛn ni Ala ɲɛsiranya ye. Faqila lahu sifu lana ma li taqwa, sifu lana taqwa. U k'a ma Ala ɲɛsiranya in a man kuta ɲɛ, Ala ɲɛsiranya ye juma ye? Qala ta'malu bi taati tarju, ta'malu bi taati ala nuri min Allahi raja'a sawabihi wa tarku al-ma'asi Allahi ala nuri min Allahi maqafata ajabihi. Talq bin Habib ko a ko Ala ɲɛsiranya juma ye? Ko a ka baara kɛ ni Ala bato ye nɔɔrɔ kan. I y'a ye, a ye sarati fila in de fɔ: a ka baara kɛ ni Ala bato ye nɔɔrɔ kan. Nɔɔrɔ juma? Batow ka kɛ alal Qur'an wa sunna, a ka bato ka kɛ Kuranna ni sunna de kan. A bɛ fɛn o fɛn kɛ Ala bato la, a k'a sɔrɔ delila b'a la Kuranna ni sunna. Nin ye alimutaba ye, ciden batoli ye. Raja sawabihi, ikhlasu, n'a jigi bɛ Ala ka sara la. A ye baara kɛ ni kuranɛ ni sunna ye ani a ka dusukun kɔlɔsi ala ye. A ko fana a ka ala sɔsɔ ye k'a to yen ala nuri min Allah, maana n'a bɛ ala sɔsɔ, ala sɔsɔ to yen, a k'a sɔrɔ delila nana kuranɛ ni sunna ko nin ye ala sɔsɔ de, mɔgɔ kana kɛ, an y'a to yen o de kama. A ka ala sɔsɔ fana to yen delila ka kuranɛ ni sunna ni fana makafatan azabillahi, n'a bɛ siran ala ka jangakata kɔrɔ. O ye ikhlas yɔrɔ ye. Maana a ka ala ɲɛsi ala, a ka ala sɔsɔ to yen, ala sɔsɔ a k'a to yen ni delila ye fana. Ala sɔsɔ in fana, a kana to yen foyi kama dɛ, an siralen bɛ ala ka jangakata de kɔrɔ, o de y'a to an ye ala sɔsɔ in to yen. Talq ibn Habib a ko ni fitinaw nana, bɔda ye nin de. Awa silamɛw, a ye siran ala ɲɛ. Tɔɔrɔ min bɛ silamɛw kan, fagali min bɛ silamɛw kan, balawu min bɛ silamɛw kan, n'a b'a fɛ a ka kɔrɔta ka bɔ aw kan, a ye siran ala ɲɛ. Nin de ye sababu sabanan ye. A sababu naaninan, o ye jumɛn ye? Al ikisaru min zikirillahi wa du'aihi, a ka ala kosuma caya ka ala wele. Silamɛw ka ala kosuma caya ka jikiru kɛ, a ka ala wele. Qala taala ya ayuha alladhina amanu idha laghaytum fi'atan fasbitu wajkuru allaha kasira. Ala ko muminu, n'a ni kafiru jamakulu bɛnna kɛlɛ la, a ye sabati dɛ, ala ka ala kosuma kosɛbɛ. Qala taala aman yajibu lmudtara idha da'ahu wa yaksufu suwa. Ala ko jɔn bɛ mɔgɔ hatagilen jaabi n'i y'a wele, n'a bɛ tɔɔrɔ kɔrɔta ka bɔ i kan? O ye ala kelen pewu de. Wala silamɛw ka dama kasi ka taa ala de, a ye jikiru caya, a ka ala de wele. Ni mina madiya ninnu tɛ, kɛlɛ mina t'an bolo dɛ, ni jamana fulana dɛ, semana jamanaw bɛɛ y'a da dɛ, ayi, kɛlɛmina ninnu ye sababu de ye dɔrɔn. Mɛ n balimaw, fo awa dɛmɛlikɛla ye ala yɛrɛ de. Fo an ka ala, silamɛw ka ala kosuma de caya minɛ, silamɛw ka ala de wele. Dɛmɛ sababu naaninan ye nin de. Dɛmɛ sababu duurunan ye mun ye? Istima'u kalimati ala kitabillahi wa sunnati rasuli sallallahu alaihi wasallam. Silamɛw ka kumaw ka fara ɲɔgɔn kan, silamɛw ka hakilinaw ka fara ɲɔgɔn kan, silamɛw ka fara ɲɔgɔn kan ala kitabi wa sunna, kuranɛ ni sunna ka tiɲɛ. Silamɛw ka fara ɲɔgɔn kan tiɲɛ kan, u ka fara ɲɔgɔn kan kuranɛ ni sunna la. Ala ko watasimu bihabulillahi jami'a. Habulillahi ye jumɛn ye? Kitabullah. Ala ko bɛɛ ka ala ka juruba kelen minɛ, wala tafarragu, a kana fara fara kuranɛ ko la dɛ, bɛɛ ka kuranɛ de minɛ ka baara kɛ n'a ye. Silamɛ bɛɛ ka ciden ka sunna ni ciden ka hadisaw minɛ ka baara kɛ n'a ye. A ka bɛn tiɲɛ kan, a ka fara ɲɔgɔn kan tiɲɛ kan. Wa atiu allaha wa rasulahu wala tanajaw fatafsalu wa tadhhabu rihukum. Ala ko kuranɛ kɔnɔ wa atiu allaha wa rasulahu wala tanajaw fatafsalu wa tadhhabu rihukum wasbiru inna allaha ma sabirin. Ala ko a ye tugu ala ko, a ka tugu ciden ko, a kana ɲɔgɔn sɔsɔ, a kana ɲɔgɔn fɔnkɔɲɔgɔnya. N'a bɛ lafu, n'a ka dɛmɛ bɛ taa, a ka fanga n'a ka dɛmɛ ni o bɛ taa. Wala silamɛw, tɔɔrɔ min bɛ silamɛw kan, dɔgɔyama min bɛ silamɛw kan, dɛmɛ sababu duurunan ye mun ye? Silamɛw ka fara ɲɔgɔn kan tiɲɛ kan. Mɛ silamɛw ko bi de, olu ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ de kaburu batolaw, sɛba nanibagaw, a sufi, a bidiyamɔgɔw, a mawuludikɛlaw e sunnamɔgɔw, an bɛɛ ka jɛ, an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan. O ye fara ɲɔgɔn kan min ye fu, barika t'a la, a tɛ se ka foyi ɲɛnabɔ. Ciden y'a fɔ hadisa sahalen dɔ la, a ko a ka teli kafiri, diɲɛ kafiri bɛɛ bɛ ɲɔgɔn wele aw kama muminu. U ko an ka dɔgɔ de wa? A ko an man dɔgɔ dɛ, o dɔ a ka ca yɛrɛ de, maa ka caya bɛ komi ji kanka de, ji ɲama. Ciden ye kɔriya kɛ ka taa nin jama sugu de ma. Bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ten dɔrɔn, an ka da de ɲɔgɔn na, o tɛ foyi dila. O ye jama fu falati ɲaman faralen de ye ɲɔgɔn kan. N'a bɛ fara ɲɔgɔn kan, silamɛw ka fara ɲɔgɔn kan tiɲɛ de kan, Kurana ani sunna. Ni silamɛw ye fara ɲɔgɔn kan la, u farala ɲɔgɔn kan tiɲɛ kan, u farala ɲɔgɔn kan Kurana ni sunna kan, Ala b'u dɛmɛ. Mɛ an bɛ ni nkalon fara ɲɔgɔn kan ni jama fu falati fara ɲɔgɔn kan min na wa, o bɛ fɛn yɛrɛ de tiɲɛ, o tɛ foyi dila. Barakallahu li wa lakum fil qur'anil hakim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li sa'iril muslimin min kulli dhanbin wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، balima min ye dɛmɛ a sababu wɔɔrɔnan ye mun ye? Muwalatul mu'minina wal bara'atu min al-jalimin. Silamɛw muminu dama de ka kɛ ɲɔgɔn bisi ɲɔgɔn ni ɲɔgɔn kanubaga ye. Mɔgɔ minnu ye tɔɲalikɛlaw ye, a ka baariya ka bɔ olu ma. Wa man yatawalla Allaha wa rasulahu walladhina amanu fa inna hizballahi humul ghalibun. Ala ko kuranɛ kɔnɔ, a ko ni mɔgɔ min bisira Ala de la, i bisira ciden de la, i ye muminuw de kɛ i bisi ɲɔgɔn ye, aw de ye Ala ka jama ye. Ayiwa, Ala ka jama, Ala bɛ sebaaya di olu de ma kafiriw kan. Muminuw dama ka fara ɲɔgɔn kan, a ka ɲɔgɔn kanu, a ka fara ɲɔgɔn kan, a ka baariya ka bɔ tɔɲalikɛlaw ma. Ala ko wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun nar ma lakum min dunillahi min awliya summa la tunsaruna. Ala ko a kana jɛngɛ ka miili ka taa mɔgɔw ma dɛ, ka miili ka taa mɔgɔw ma dɛ, ka jɛngɛ ka taa mɔgɔw ma, mɔgɔ minnu kɛra tɔɲɔlikɛlaw ye, musirikiw, bidiyamɔgɔw, hijibiyaw, diɲɛ nkalon jama minnu filɛ diɲɛ kɔnɔ sisan, n'u bɛ fara ɲɔgɔn kan nkalon kan ni silamɛya tɔgɔ ye. A bɛ baariya ka bɔ nkalon jamaw de ma, bidiya jamaw, nkalon jamaw. Muminu ka baariya ka bɔ ma, sunnamɔgɔ hakika ka baariya ka bɔ ma, minnu ko kuranna ni sunna, aw ka kɛ a dama, a ka fara ɲɔgɔn kan aw dama, a ka kɛ ɲɔgɔn bisiɲɔgɔn ye, a ka kɛ ɲɔgɔn kanubaga ye. Mɔgɔ o mɔgɔ ye bidiya mɔgɔ ye, tɔɲɔlikɛla don, fasigi don, a ka baariya ka bɔ ma. Ni muminuw y'o kɛ, muminu dama ye ɲɔgɔn minɛ, ɲɔgɔn bisiɲɔgɔn ye, mɔgɔ o mɔgɔ ye tɔɲɔlikɛlaw ye, a musiriku n'a bidiya mɔgɔw, aw baarila ka bɔ ma, k'aw tigɛ ka bɔ ma. Muminu dama farala ɲɔgɔn kan, tiɲɛtigiw dama farala ɲɔgɔn kan, sunnamɔgɔw dama farala ɲɔgɔn kan. N'a ye nin kɛ, Ala b'aw dɛmɛ. Nin de ye wɔɔrɔnan ye. Wolonfilanan ye jumɛn ye? Nusratullah. Silamɛw, n'a b'a fɛ ka dɛmɛ, aw ka Ala ka diinɛ dɛmɛ kɛ. Ya ayyuhallazina amanu in tansurullaha yansurukum wa yusabbit aqdamakum. Ala ko muminu, n'a ye aw n'aw ye Ala ka diinɛ dɛmɛ, Ala b'aw dɛmɛ, a b'a senw sabati fana. Silamɛw yɛrɛ b'a fɛ ka diinɛ dɛmɛ yɛrɛ fɔlɔ. Silamɛw ka kuma de ka ca bi, kuma ka ca, dangali ka ca, kasi ka ca, baara bɛ yen wa? Ala ka diinɛ dɛmɛli bɛ yen wa? A tɛ. Hari min bɛ diinɛ tiɲɛ yɛrɛ fɔ bi, ka Ala ka bato cogo ɲuman fɔ, ka ciden ka tuguɲɔgɔnya cogo ɲuman fɔ, i ka kɔniya tɛ mɔgɔ si dusukun na ka silamɛw yɛrɛ bɔ. Aw yɛrɛ ma Ala ka diinɛ dɛmɛ yɛrɛ fɔlɔ, aw bɛ dɛmɛ cogo di? Wa qala ta'ala wala yansuranna Allahu man yansuru inna Allaha laqawiyyun aziz alladhina in makkannahum fil ardi aqamu sala wa atu zaka wa amaru bil ma'ruf wa nahaw anil munkar walillahi aqibatul umur. Ala ko wallahi, mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye ne Ala ka diinɛ dɛmɛ, ne Ala b'i dɛmɛ. Ne Ala ye fanga masa de ye koyi, ne Ala ye dɛsɛ masa de ye, fɛn tɛ se ne la koyi. Olu de don ni ne Ala ye mafantiya d'u ma dugukolo kan, u bɛ sali nata cogo la, u bɛ jaka bɔ a kan ka di mɔgɔ minnu ma, u b'a d'u ma, u bɛ ɲɔgɔn yamara ni ɲuman ye, u bɛ ɲɔgɔn fatanya ka bɔ juguman ma. Ayiwa, Ala ko ni mɔgɔ minnu ye nin kɛ, a ye sigi ka ne Ala makɔnɔ. Walillahi aqibatul umur. Ko labanko ɲuman bɛ Ala de bolo, Ala bɛ labanko ɲuman d'aw ma. Balimaw, yala silamɛw farida sali duuru bɛ na cogo la silamɛw bolo wa? Yala farida jaka in bɛ bɔ a cogo la silamɛw bolo wa? Yala silamɛw b'a kɛ ka ɲɔgɔn yamari ni ɲuman ye wa? Silamɛw b'a kɛ ka ɲɔgɔn fatanya ka bɔ juguman ma wa? N ko ko laïcité ni wa démocratie de ko an k'an da de ɲɔgɔn na. N ko silamɛw ye jama fu de farala ɲɔgɔn kan ka ɲama fara ɲɔgɔn kan k'an k'an da de ɲɔgɔn na. Min yɛrɛ b'a fɔ ko nin de ka ɲi mɔgɔw k'a kɛ, nin man ɲi mɔgɔw k'a to yen, ko a ye nin ko sugu bila sisan sa, a ye nin ko sugu bila sisan sa. Hadama an bɛ lahala min na, a k'o dɔn. Alwaqiw kunu waqiyina, ko an bɛ cogo min, an bɛ lahala min na, diɲɛ bɛ lahala min na, ko a ka kɛ o cogo la. La hawla wala quwwata illa billah. Kurana kalanbagaw ni hadisa kalanbagaw ni alimamuw de bɛ nin fɔra ni kutuba kalanna, kunu waqiyina. A t'a fɔ kunu muwahidina ala sunna ala manhaji salafu salih, kunu ala kitabi wa sunna ala manhaji salafu salih. Aw tɛ nin fɔ, aw b'a fɔ de kunu waqiyina. A y'o bɔ min? Ko diɲɛ bɛ lahala min na, an bɛ ko minnu na sisan, a bɛ lahala min na, a ka kɛ olu kɔnɔ. A tɛ kɛ kuranɛ ni sunna kan, a tɛ kɛ salafuw ka taabolo kan. Diɲɛ bɛ cogo min, a ye k'o cogo la, o de bɛ ko dila. Lan yusliha li akhiri hajil umma illa ma aslaha walaha. Imamuna Maliki ko ko ni mantonw fɔlɔ ye min kɛ ka diinɛ in jɔ dɛ, ko ni mantonw laban ma o de kɛ, ko foyi tɛ se ka ɲɛ u bolo. Mantonw fɔlɔ ye mun kɛ ka diinɛ jɔ? Alikuran wa sunna. Mantonw fɔlɔ ye diinɛ jɔ ni kuranɛ ni sunna dɛ. Awa, fo mantonw laban, n'a b'a fɛ a ka dɛmɛ, a ka fanga sɔrɔ, fo a ka segin ka taa kuranɛ ni sunna de ma. Mais diɲɛ ko kura minnu filɛ nin ye, politigiw ni ɛwa ɛwa fɛn minnu filɛ nin ye, ko aw bɛ don olu la, ko aw bɛ diinɛ dilan n'o ye, silamɛya bɛ fanga sɔrɔ n'o de ye, ayi, abadan, silamɛya tɛ fanga sɔrɔ n'o ye. Balimaw, nin de ye wolonfilanan ye. Seginna ye mun ye? Atadhiyatu bil anfusi wal amwali wal manasib. Dɛmɛ sababu seginna, silamɛw, aw ka aw yɛrɛ de di Ala ka diinɛ ma, a ka ka nafolo di diinɛ ma, a yɛrɛ ku, a ka nafolo, a ka jɔyɔrɔ, a k'o bɛɛ di diinɛ dɛmɛli ma. Diinɛ bɛ dɛmɛ. Inna allaha astara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Ala ko ko ale ye muminw ni an'u ka nafolo san u bolo dɛ, k'u k'u ka nin di ne Ala ma, u k'u ka nafolo di ne Ala ma, arijanna bɛ kɛ u ye. N'a b'a fɛ diinɛ ka dɛmɛ, a ka dɛmɛ silamɛw, a y'a a ka nafolo di diinɛ ma, a y'a ka niw di diinɛ dɛfali ma, a k'a ka nafolo di diinɛ ma, a k'a ka wagatiw di diinɛ ma, a k'a ka jɔyɔrɔw di diinɛ dɛmɛli ma. Komi wagati b'a kɛ kin min na, u ka ca, bɛɛ n'a ka derila caman, an b'u surunya surunya. Nin de seginna ye. Tanna ye mun ye? Indadu ma yustataw min quwwati. Tanna, silamɛw, fanga min b'aw la, a bɛ se ka fanga min kɛ ka juguw ewa ewa kunbɛn, a k'o kɛ. Kɛlɛ cogo ɲuman, kɛlɛ cogo, a kalan cogo ɲuman, kɛlɛminɛnw, silama jamanaw ka olu de ɲini k'u labɛn. Ala de ko kuranɛ kɔnɔ: waidu lahum mastata'tum min quwwati wa min ribatil khayl yurhibuna biha aduwallahi wa aduwakum. Ala ko silamɛw, a y'a labɛn, a y'a labɛn kafiriw ɲɛ. Se se bɛ aw ye, moyen moyen b'aw ye, fanga fanga b'aw la, a y'o kɛ ka kafiriw kunbɛn, k'aw labɛn kafiriw ɲɛ. A ka labɛn kɛ ka moyen kɛ, labɛn min ni moyen min n'a bɛ Ala ka juguw sira, k'aw yɛrɛ ka juguw sira, min ye kafiriw ye. Sababu tanna ye nin de, balimaw. Sababu tanna ye nin de, u bɛ kɔnɔntɔnna don a sababu ewa ewa kɔnɔntɔnna tanna, o ye jumɛn ye? A saburu. Silamɛw ka sabari, a ka sabati, a ka sabali. Wa in tasbiru wa tattaqu, Ala ko n'aw sabarila, aw siranna Ala ɲɛ, la yadurrukum kaiduhum shay'a. Silamɛw, n'aw sabarila, aw siranna Ala ɲɛ, kafiriw ka feere n'u ka dabali tɛ se ka foyi tɔɔrɔ aw ma. Inna allaha bima yamaluna muhitu. Kafiru bɛ baara baara kɛ, Ala ka dɔnni b'a bɛɛ la. Ni aw sabarila, sabatila ka diina kan, aw siranna Ala ɲɛ, kafiru ka feere n'u ka dabali tɛ foyi tɔɔrɔ aw ma. Balima, nin ye 10nan ye. 11nan ye mun ye? A tawakkul ala. Silamaw, a y'a ka kow sinsin Ala kan, k'a k'aw sɔn bɛ Ala ma. Nin jamana fulana kan dɛmɛ dɛ, nin jamana fulana dɛ, nin sababu fulana dɛ, a y'a ko sɛnbɛ Ala ma. Wa qala taala in yansurukumullahu fala ghaliba lakum wa in yakhzulukum faman zal ladhi yansurukum min ba'dihi. Ala ko, a ko ni Ala y'aw dɛmɛ, mɔgɔ si tɛ se aw la. Mais ni Ala y'aw labila, jɔn bɛ se k'aw dɛmɛ Ala kɔfɛ? Wa ala llahi falyatawakkalil mu'minun. Awa, Ala ka kɛlɛbantiya, mumini k'i ka ko sinsin Ala de kan dɛ. Ni Ala y'aw dɛmɛ, muminu, mɔgɔ si tɛ diɲɛ kɔnɔ min bɛ se aw la. Ni Ala de y'aw labila fana, n'a ka junubu a n'a ka lasɔsɔw kosɔn wa, diɲɛ bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan, hali kafiru bɛɛ ka yɛlɛma ka fara silamɛw kan k'an b'aw dɛmɛ, ayi, u tɛ se k'aw dɛmɛ, u tɛ se k'aw dɛmɛ. Ni Ala y'aw labila, foyi tɛ se k'aw dɛmɛ Ala kɔfɛ. Donc muminu, a y'a ka ko da Ala de kan. Nin ye 11nan ye. 12nan, alqitalu, sababu 12nan, alqitalu tahatan ra'iyatun wahidatu bi qiyadati wahida. Ni silamɛw bɛ kɛlɛ kɛ, an ka kɛlɛ kɛ ɲɛma kelen b'an na, ɲɛma dɔnnen b'an na. An bɛ kɛlɛ kɛ darapo kelen kɔrɔ, an bɛ kɛlɛ kɛ kɛlɛ ɲɛma kelen de b'an na. Silamɛw ka dɛmɛ sababu 12nan filɛ nin de. O delila ye mun ye? Ya ayuha alladhina amanu atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay faruddu ila allahi wa rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir jalika khairu wa ahsanu ta'wila. Ala ko, a ko muminu, a ye tugu Ala ko, a ye tugu ciden ko, a n'a ka kow ɲɛmaw, a n'a ka kow ɲɛmaw. Fo ɲɛmaw de ka sɔrɔ silamɛw la. N'a b'a ka ɲɛmaw kɔ, n'a b'a ka ɲɛmaw kɔ, olu de bɛ kɛlɛ organiser, ka kɛlɛ fara ɲɔgɔn kan, ka ɲɛma bɔ kɛlɛ la, ka darapo d'a ma. Aw bɛ o ɲɛma in kɔfɛ, a bɛ kɛlɛ kɛ. Mais ni silamɛw kɛra de sa, jamakulu dɔ ka fara ɲɔgɔn kan, a ka finikolo dɔ siri, ayiwa, kala dɔ la ko aw bɛ jihadu la, jamakulu dɔ ka fara ɲɔgɔn kan, aw ka finikolo dɔ siri k'o ye darapo ye, aw bɛ o tigi nɔfɛ k'aw bɛ jihadu la, ayi, silamɛw tɛ dɛmɛ sɔrɔ nin cogo la. Ko silam fo silama ɲɛma kɛlɛ, ɲɛma kelen o de ka, masakɛ kelen de ka sɔrɔ silamɛw la, a ka kɛlɛ former, ka jihadu former, ka ɲɛma bɔ, ka darapo d'a ma, a bɛɛ bɔ o nɔfɛ, a bɛɛ bɛ kɛlɛ kɛ darapo kelen kɔrɔ. Inna allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi safa. Ala bɛ mɔgɔw fɛ, muminu fɛ, muminu minnu bɛ kɛlɛ kɛ Ala ka sira la, u bɛɛ ye safa kɛlɛ, ɲɛma kelen b'u la. Donc o la, n balimaw, ko min bɛ silamɛw ka, a dɔnnen don. Donc ni silamɛw b'a fɛ u ka dɛmɛ, dɛmɛ sababuw filɛ, a bɛɛ n'a ka kuranna delila, hadisa delilaw b'a la, mais wagati tɛ se k'o bɛɛ ta. An bɛ Ala deli, sagi ko cogo ɲuman, Ala k'o de nɔgɔya silamɛw ye, u ka sagi ka taa nin sababuw de ma. Ni silamɛw ma sagi ka taa nin sababu de ma, u bɛ dɛmɛ ɲini yɔrɔ o yɔrɔ, a tɛ sɔrɔ. Fo an ka sagi ka taa nin sababu de ma. An bɛ Ala deli, degun min bɛ silamɛw kan, dɔgɔyama min bɛ silamɛw kan, fagali min bɛ silamɛw kan, Ala ka kɔrɔta. Kuma mana Palestine ko min bɛ, bɛɛ b'a dɔn. An balima silama minnu bɛ, degun minnu bɛ kan, fagali minnu b'u kan, so guruja minnu kan, dugu guruja minnu b'u kan, an bɛ Ala deli, Ala ka wuli, Ala ka silamaw lafiya, Ala ka silamadenw lafiya, Ala k'u kan bɛ tiɲɛ kan. Palestine mɔgɔw, silamaw ani silama bɛ yɔrɔ o yɔrɔ, Ala k'u kan bɛ tiɲɛ kan, ka limana d'u ma, ka ɲɛsiranya d'u ma, min ye ka diinɛ dɛmɛli k'o d'u ma. Dɛmɛ cogo ɲuman, Ala k'a di silamɛw ma dugukolo kan. Ya rabbi, Ala bɛ se fɛn bɛɛ la. Tɔɔrɔ tɔɔrɔ bɛ silama silama ka yɔrɔ o yɔrɔ. Tɔɔrɔ tɔɔrɔ bɛ silama jamana, silama jamana ka yɔrɔ yɔrɔ, Ala ka bɛɛ wuli. Ala ka silamaw tanga, Ala k'u kɔrɔsi. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اجعل الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.